balima bi vendredi 12 juin 2026 balima kabako be dugu kono général Modibo Kone n'ale kuye Mali SE Nyamogo yi Malien Modibo Kone te SE Nyamogo la bli ay kuma ina mede Modibo Kone ta placé la bli Malien officiellement ou ma fodé officieusement Modibo Kone te SE Nyamogo la bli. Il n'a aucun contrôle. SE contrôle faut être Modibo Kone bolo ambeor na ko bi. Ma ko mu fodé mais ambeor na ko bi. SE a contrôle faut être bolo. Bina jarabora aye mogo munu ngolo bla. Aye kuma ina me Malien. Ne nga enquête de ke. Yaro ne kuma kunte ka wakati do la mena. Irimeru ere kuma ka foko Modibo Kone sara dogo amasa mais ambe tura kumfan na la ne masonga insista roninka. Tu vois? Moko chama ko ka sara dogo amasa anya siki ka fleli ke sisa. Do ere ko Modibo Kone dalindo kat se ka ke moko yeblere. Kuma chama fora. Famuge kamara fora ko famuge kamara mena ka don kasola. Uyo obo kasola doro ko photo ta ni video manunga photo ta. Male beka jatemina ka doro. Afora ko famuge kamara minena. Effectivement ok famuge kam général famuge kamara mine. O klara to ko labo kasola. Pour que Malien hakili sigi. Ko ngalo masqué. Utaru ga video manu blaka to filmer ça do kamara ka tlibina ni saraka bola kasoro yere matai. O te fly. Modibo Kone ga saya ko kuma fora ka fem sugu be fo uma bona photo yi. Uma bona ka fuyi. O Modibo Kone kele bubu mabeli reka kuma la ko otara ko kumbe ka ko marfachi tero la ko kulufa bina jara mbora ka Assimi Goïta ngolo bla ko ni ko euro million fla no bebe milliard kele ndoni ma ko lu boda ola uye mo chama to fo général Assimi Goïta colonel Lassine Diallo ko général Assimi Goïta ko 2 millions d'euros ko colonel Lassine Diallo ko 1 million d'euros ko général Maliki Diko mogo chama ale mogo chama bolobi ko général Maliki Diko ko de SE Nyamogo ebi. C'est vrai, avec un baraka na Assimi ga fendi. Modibo Kone ka adjoint be no ba le ko général n'teka ka photo ira mogo la quoi. Les photos, allez lui il est dans l'ombre quoi. Tu vois un peu. Voilà, il est dans l'ombre. Mais mon fo onyana. Maliki Diko mogo chama bolo ko contrôle beba aller de boulot. Aller exécutant bi. Assimi de Mali SE Nyamogo. Assimi Goïta de président. Assimi de ministre de la Défense. Assimi de service de Nyamogo, service de renseignement Nyamogo. M'flaka kuma info nabi. Ale ka Modibo Kone to a baloli do foita la. SE oro chaman be musa Assimi Goïta reda kumbe ko contrôler. Ça dit Assimi mi bla place là, katla ka place tiga mine la quoi. Abolo ko président wodi. Ça n'y est président ni et les gars na directeur ga place là et les gars na ministre ga barako place là. Hagili kungolo kele zeme kele. Obise ko bega betse ka bega. Ola to Mali bega bindinge ngono bi. Aye mun ke Sando Kamara la de. Sando be ministre de la défense là ne ko mangu Sando te ministre de la défense là. Abe to ko doron la. Assimi ne bega bara bege. O technique kele afle ko de ke Modibo Kone awa ala sago aw sago. Modibo Kone te Mali service de renseignement Nyamogo ala bli. Bina jara mbora ga prévoira. Mali service jamana service de renseignement Nyamogo tero ka bo. Alors que tero ka mogo jumen bu mine ka tanu kasola oui SE de katia. Pourquoi oui et adjoint to fo no Maliki Diko yi muna uma Modibo Kone to fo. Mogo chama bolo kuni Modibo Kone ko terima o de doa. Bo oro angampa oro kuna quoi. Et c'était au bêtien ngala mais comment est réalité mouni Modibo Kone bolo te foi kuna ambe oro na ko bi. A balole le sao, a balole te sao, a banale no, a banale te sao, en tout cas bolo te foi kuna bi. Ntaro na mi na ma mi ntolo ntise ka confirmation di. A teni sa yako kuma fora anyo kuma fo ka teme dogo ko te tie ama kuma ula. Mais transition mo shima boni Modibo Kone photo e ka ira ka flene ka sigile flene aka kuma nkalo ya flene. Uma Modibo Kone ga kuma chade mais uye ni kalo mpeka obeka kuma famuke kamara kakainka. Donc Assimi Goïta be ka jamana mara ni chugoya ni la. Bina jara ka mogo boro ya ira diembela. U mogo be Assimi de la, u mogo be mogo muno yulu to fo. Ante do ere ko Lassine ko colonel Lassine Diallo ne to do ere. Ko fana be SE la je ne sais pas. SE ere Nyamogo ba
n'o ye Modibo Kone o m'a fɔ ko bɛ nin wara hakɛ da o la parce que ni Modibo Kone kun ka kɛnɛ foyi t'a la a bɛ ka SE gérer Binan nin kun bɛ mɔgɔ fɔlɔ min tɔgɔ fɔ o ye Modibo Kone de Modibo Kone kun bɛ front na o yan'a ka kɛ président ye yan'a ka kɛ fɛngɛ SE ɲɛmɔgɔ ye il était au front a kun bɛ front na o tu vois Modibo Kone kun bɛ front na il a été au front donc an kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ donc a fɔ n ɲɛna Mali bɛ ka gérer cogo min na Assimi ka Mali gérer cogo min Assimi tɛna solution sɔrɔ Mali gérer la ni n kɔrɔna cɛ Assimi tɛ se Mali n'an y'an sigi ba b'an bɛɛ ɲɛ fiyɛ yan an m'a ye Boubou Mabel bɔra dɔrɔn k'a fɔ ko ka damanda datugu dɔrɔn dama datugura c'est-à-dire que ne bɛ sigi ka transition in taabolo lajɛ ne bɛ yɛlɛ de quoi Assimi an ka fanga bɛ ɲagami Malien bɛɛ ka jateminɛ kelen dɔrɔn kɛ 2021 2022 jusqu'en 2023 an ka sɔrɔsiw anw de kun bɛ wuli ka tero yɔrɔ ɲini o don Dr Choguel de qui est premier ministre au don général Sadou Camara de qui est ministre de la défense avec plein pouvoir Maliens nisɔndiyara Burkina ɲɛbɔra Mali fɛ ka coup d'état kɛ Niger ɲɛbɔra Mali fɛ ka coup d'état kɛ parce que o wagati n'a ka sɔrɔ o doni kama ni Mali bɛ doni min na bi n'a ka sɔrɔ an ka fanga daminɛ kun bɛ taa coup d'état kun tɛ kɛ Burkina mɔgɔ si kun tɛ ɲɛbɔ Mali fɛ b'a fɔ cɛ ninnu bɛɛ kelen n'i y'a ye mɔgɔw ɲɛbɔra fɛ o wagati de kun ka ɲi armement kuraw bɛ na don o don an ye Faransi gɛn ka tubabu bɛɛ gɛn ka ban fɛ yen n'an bɛ sa Assimi Goïta nɔfɛ Assimi cunna an ye fo k'an kɔ dimi Assimi cunna an ye fo k'an ɲɛnamini Assimi y'an janfa n'i y'o fɔ wulu jakumaw olu bɛ bɔ k'o wowonci daminɛ fan bɛɛ wulu bɛ wowonci daminɛ jakumaw bɛ miyaw daminɛ k'i man kan ko k'o fɔ u ye tigɛnja kɛ fasodenjugu ye awa turu filɛ Nathalie Niang de fana bi n'i kumana u bɛ bɔ u b'i buruja u b'i lagosi k'e kana tiɲɛ fɔ k'e ka kɛ sagamɔnɛ ka tugu fanga ninnu kɔ o jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo jumɛn Malien bɛɛ ka 2012 ni bi lajɛ e ma dɔn Mali kun ka di a wagati insécurité kun banna presque pewu a nisɔndiyaliba Mali sɔrɔsiw kun b'u fara 500 1000 800 an b'u su bɔnnen f'an bɛ taa dugawuw foto ta k'o da n ko dugaww mɔgɔ bɛ su a wagati Afrique duga bɛɛ kun bɛ ni yɛlɛma Mali la tellement tero sogo kun bɛ fan bɛɛ an y'u faga de fo merde mais an balila ka mun de ye u commencera ka mɔgɔ kɛlɛ daminɛ ka M5 olu mɔgɔ yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na ka yɛrɛ wolo ko mɔgɔ yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na n'a ka force politique kelen bɛ se ka Mali sauver bi ni nin transition ye o ye M5 de wallahi billahi M5 yɛrɛ wolo ye M5 de quoi an ka fɔ M5 dɔrɔn banna parce que M5 yɛrɛ comité stratégique o ɲɛmɔgɔ ba dɔ kun ye Ben le cerveau ye i tɛ se ka M5 fɔ ka Ben bɔ a la quoi parce qu'il est parmi les fondateurs donc a fɔ an na force kelen bɛ se ka jamana in sauver bi o ye donner à César ce qui appartient à César n'a Assimi ma sigi a kɔ M5 ni yɛrɛ wolo ma n'a ye solution sɔrɔ Mali ko in na n'a ye tungaraden a k'a fɔ tout ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ nin ye a tɛ solution sɔrɔ a tɛ janfa dɔn hali bi ne mɔnna duba kɔnɔ ne b'a dɔn mun don ne donna aventure la ne ye ni mɔgɔ dɔw ye ɲɔgɔn ye a ko k'ale depuis a nana k'a ka foyi tɛ k'a ye ne y'a ɲininka a ka famille histoire la d'abord a ko wayi ale kɔrɔkɛ dɔ nana n'ale yan nɔ ale fanicini dɔ ale dɛmɛ ale nana olu ye mɔgɔ kuntanw de ye n k'u y'i dɛmɛ n ko awɔ n k'e bɛ ka ko ye mɔgɔ kuntan kɔ n k'e b'u sama la ko ayi n ko bon tant que i bɛ k'o kɛ i tɛ hɛrɛ sɔrɔ ko n ko awɔ parce que e ye fisiri wale de o gɛrɛgɛrɛ de b'i nɔfɛ san 20 i bɛ Amérique hali du terrain t'i bolo ne n'a kumana an ye baro kɛ adamadenya kana kɛ fisiri wale ala tɛ fisiri wale fɛ maa bɛ fisiri wale dɛmɛ i ye maa y'a baara ye fisiri wale hali ɲamaden ka fisa n'a ye awa ka ko tɛ laban awa sago tɛ sɔrɔ a y'o y'a kunkolo bɛ ka kalaya de ne y'a fɔ a ɲɛna wallahi a commencera ka a ye yafa deli a kɔrɔkɛ fɛ ka commencer ka a somɔgɔw jate a ye so ɲɛnamaba de jɔ Mali la a ka ko commencera ka ɲa dɔɔni dɔɔni a ko ko ne ale sauver de n k'a bɛ filɛ adamadenya bɛ tan de n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ
anw n'a yɛrɛ faga ninnu ye ka ninnu sauver wagati min na u bɛ saya ni balo cɛ anw de wulila k'an jɔ M5 anw de wulila ka jɔ anw de jafara bi minnu tun bɛ k'olu nɛni kunu n'o ye Abdou Niang ninnu ye tant que olu de bɛ ka bɔ bi ko vive Assimi n'Assimi ye hɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ ne ye ɲama ne bɔra kuma Allah enene man